told your friend you're not okay? And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Mais Super Biton génération flana olu nana fraton nun kan wakati mi o y'a sɔrɔ tellement que Super Biton sanfɛ mɔgɔ ninnu karamɔgɔnya ninnu n'a ɲɔgɔnnaw niveau tun b'olu la a tun ka gɛlɛn denmisɛnnin ma i ka se ka micro sɔrɔ ka dɔnkili la donc nouvelle génération na ale fɔlɔ de y'a daminɛ ka to ka micro sɔrɔ ka dɔnkili da a tɔw tun b'a fɔ k'i percera dɛ i taara ɲɛ dɛ i percera dɛ e fɔlɔ de percera an tɔw bɛɛ o de tɔgɔ tugulen filɛ nin ye a kɔ k'a percera o kɛra sababu ye a k'o perceli kɛra sababu ye Super Biton ka dɔnkili belebeleba caman bɛ yen ale ye minnu da i n'a fɔ sajuru n'a ɲɔgɔn i n'a fɔ jarabi olu ye dɔnkili dumanbaw ye minnu ni u nɔbilaw bolodara u voix ye percé de ye n'i ye Super Biton ka dɔnkiliw jateminɛ a dɔnkiliw la dumanbaw dara mɔgɔ 3 de fɛ karamɔgɔ ɲa yɛrɛ walima Abubakar Kisa Abubakar Kisa ani Mamadu Dubiya percé olu de y'a dɔnkili mɔgɔ caman ye dɔnkili da dɛ mais dɔnkili minnu n'olu tora mɔgɔ hakili la ni mɔgɔ 3 de y'o da donc percé yɛrɛ ala ye a ka kalifa minɛ a la n'i ma fili san 2019 a kɛlen kɔ ka wagati caman kɛ Faransi a seginna ka na ba Maliba la yan nɔ a nana ka taa fatu faso la yan nɔ a su kɔɲa n'a fɛn bɛɛ kɛra segukaw fɛ yen nɔ an bɛ dugawu dɔn kɛ ala ka lahara sɔn suma ye. Merci beaucoup Kaba ni tariku ninnu bɛ ma hakili la kunu seko ni dɔn ko nasiratigɛ fɛ sisan an bɛ gɔrɔni kɛ ka don an ka bi walawalali kɔnɔna la kanubagaw y'a fɔ ɲɛna bi kumasi ale ye fɛn min ye o de ye une loi en gestation la loi en gestation a bɛ jumɛn de ko fɔ Isa Kaba bɛ walawalali kɛ aw ye. Kaba an ka bi don kumase ni an y'a mɛn ni kulo mana don ni kumase na hakiliw bɛ taa fan jumɛn fɛ hakiliw bɛ taa fan min o ye k'a fɔ n'a fɔra k'a fɔ ko loi dɔ bɛ en gestation tubabu kan compliquélenw don a kɔrɔ de ye dɔrɔn k'a fɔ ko sariya dɔ bɛ ka labɛn sariya min ni a bɛ tali kɛ kunkanko dɔ kan kuma caman i b'a mɛn kunnafoni gafew ni fɛn wɛrɛ la k'a fɔ ko une loi est en gestation o kɔrɔ ye k'a fɔ baara dɔ ɲɛbila baaraw olu kan ka kɛ min bɛ kɛɲɛ ni sariya dɔ ye fɔcogo wɛrɛ la dɔrɔn a kɔrɔ ye k'a fɔ sigi kɛra ka jateminɛ kɛ k'a fɔ nin ko masina bɛ yen nɔ ni a ma labɛrɛbɛn a bɛ ka kɛ dantɛmɛ ye ni ko o ko bɛ ka kɛ dantɛmɛ ye ka sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ sariya sɛbɛnw na sariya sɛbɛn ma fɛn ba fɔ a kan donc a bɛ wajibiya ka sigi ka miiri kɛ ni sigi ka miiri kɛra k'a dɔn k'a fɔ il faut que sariya ka k'a la ni sariya kɛra la sariya mana kɛ fɛn o fɛn na d'abord ni sariya kɛra la a bɛ dɔn jɔnniw yamaruyalen don k'a kɛ ani fana ni a bɛ kɛ hukumu jumɛn kɔnɔ n'o fana bɔra yen nɔ ni mɔgɔ min y'a dantɛmɛ ɲangini bere jumɛn bɛ da i kan o de ye fɛn kuraw parce que i b'a dɔn k'a fɔ 94 ni bi ni ɲɔgɔn cɛ walima 91 ni bi ni ɲɔgɔn cɛ fɛn dɔw bɛ yen nɔ olu tun tɛ yen nɔ olu kɛbagaw tun man ca mais bi jamanaden ka ca fɛn kuraw nana yeli kuraw nana kɔlɔlɔ kuraw nana o bɛ kɛ sababu ye fɛn caman bɛ yen nɔ sariya kuma minnu kan a bɛ wajibiya sariya a kan ka kuma olu kan i bɛ taa sɔrɔ adamadenw fana falenna kosɛbɛ fɔlɔ mɔgɔw tun tɛ sɔn ko dɔw ma mais bi in na mɔgɔw bɛ sɔn o ko ninnu ma donc n'i ye bɛɛ to i yɛrɛ ma ko nin ko masina don nin ko masina don an ka bɛɛ to yen mɔgɔw hakili b'u yɛrɛ sɔn o tɛ sɔn k'a kɛ i b'a ye k'a fɔ dantɛmɛw bɛ kɛ donc fo ka sariya don n'i y'a yera k'a fɔ dantɛmɛ bɛ ka kɛ wale o wale la fo ka sariya don olu la o de kama sariya tɛmɛsiraw bɛ yen ka se ka loi don fɛnw na a tɛmɛsiraw bɛ yen loi sariya tacogo 2 bɛ yen nɔ jamana kɔnɔ a tacogo fɔlɔ sariya bɛ se ka bɔ direction yɔrɔ k'a lase gouvernement ma par exemple direction dɔ occupelen bɛ ko masina dɔ la o bɛ se k'i sigi k'i miiri anw ka nin fɛn in sariya ntanya bɛ ka kɛ sababu ye gɛlɛya bɛ anw ka nin baara la o direction mɔgɔw olu b'a lase ministre ka cabinet la ministre ka cabinet o bɛ réflexion k'a kan ni sariya bɔra ministre yɔrɔ a bɛ fɔ o ma ko projet de loi
ni charia o charia bora ministre so fanfɛ walima gouvernement fanfɛ a bɛ fɔ ma ko projet de loi charia ta cogoya wɛrɛ bɛ yen nɔ min bɛ se ka bɔ wasadenw yɔrɔ a kɛra assemblée a kɛra CNT wasaden kelen-kelenna bɛɛ n'i ye jateminɛ kɛ ko min kan k'a fɔ ko nin ko masina bɛ yen nɔ gɛlɛyaw b'a la i bɛ se ka hakilina miiri kɛ ka sɛbɛnni kɛ k'a fɔ ko nin ko in ni charia dɔ ka kan walasa k'a ko labɛn a bɛ fɔ o ma ko proposition de loi. Proposition de loi. Donc ni charia bɔra gouvernement fan fɛ o ye projet de loi ye ni charia bɔra wasadenw fan fɛ o ye proposition de loi ye ni a bɔra gouvernement fan fɛ a bɛ tɛmɛ cogo di o bɛ kɛ d'abord n y'a fɔ n ko direction direction bɛ atelier national dɔ kɛ a ko kan mɔgɔ o mɔgɔ concerné don a ko la ni atelier national kɛra bɛɛ b'i ka hakilina di n'o bɔra yen nɔ maa minnu ni olu dɔnko ka bon a ko masina kan olu bɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ fɔ o ma ko experts olu bɛ proposition dɔ kɛ n'olu ye proposition kɛ o proposition bɛ sɔrɔ ka taa ministre minnu ni olu sen bɛ nin ko in na olu ka conseil de cabinet la n'a bɔra conseil de cabinet la secrétaire généraux département fɛn o fɛn n'olu da bɛ se ka don a ko masina la olu secrétaire général bɛ fara ɲɔgɔn kan ka hakilina miiri kɛ n'o a bɔra étape de la a bɛ sɔrɔ k'a yɛrɛ sɔrɔ conseil des ministres tabali kan conseil des ministres mana sɔn a ma wagati min a bɛ sɔrɔ ka taa assemblée la tuguni o ye n'a tɛmɛna gouvernement fan fɛ donc loi charia o charia bɛ ta jamana kɔnɔ a charia kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ processus janba de kɛ walasa u k'u yɛrɛ sɔrɔ wasabulon kɔnɔ wa hali n'u bɔra wasabulon fana kɔnɔ fo cour constitutionnelle mɔgɔw fana ka charia bannen kɔ cour constitutionnelle mɔgɔw k'u sigi ka jateminɛ nin na an ka charia sunba bɛ taa o la baara bɛ sɔn ka kɛ o kan k'o kɛ charia ye charia min n'a bɛ boli bɛɛ lajɛlen kan wa o b'a sɔrɔ experts ni bɛɛ ye hakilina miiri k'a kan i tɛ défaut foyi man kan y'o loi la ka sɔrɔ kɛ bɛɛ associera a la bɛɛ y'i hakilina di donc n'a bilala sen kan ni mɔgɔ o mɔgɔ ni i ye o charia sɔsɔ jamana kan ka ɲangini bere min da i kan o bɛ di kan mais a tɛ kɛ ten tɔ an ka jamana kɔnɔ. D'accord, ni charia kofɔlen ninnu ka ban o perepere-latigɛ an ye faamuyali sɔrɔ o la o la an ka bi kumasen yɛrɛ o bɛ an ramene ka don o kɔnɔna la directement an y'a suganti ko min kama ani a bɛ tali kɛ waleya mun na. A bɛ tali kɛ waleya min kan kunun arabadon mɛ kalo tile 4 minisiriso min ni o ɲɛsinen bɛ diinɛ ko ni bato ko olu ma o ye diinɛ ɲɛmɔgɔ camanba fara ɲɔgɔn kan diinɛ ɲɛmɔgɔ minnu ni ko conseil islamique o jɔyɔrɔba ka bɔ a la ko ka charia dɔ labɛn diinɛ laseli kan an ka jamana kɔnɔ prêche parce que n'i ko wajulu dɔrɔn o y'i kelen k'a limiter k'a kɛ silamɛya laseli dɔrɔn mais diinɛ laseli a kɛra diinɛ fɛn o fɛn ko ka charia ta ka ɲɛsin diinɛ laseli ma an ka jamana kɔnɔ a kɛra diinɛ nasuguya o nasuguya n'o bɛ an ka jamana kɔnɔ diinɛ bolofara fɛn o fɛn ka charia ta ka kɛɲɛ ni o ye Fanta Tumota k'a da i tulo kan k'a fɔ ko c'est vrai que alimamiw ka tɔnba bɛ yen nɔ o bɛ yamaruya dɔw di mɔgɔ dɔw ma mais charia si tɛ diinɛ laseli kan an ka jamana kɔnɔ c'est très grave kojuguba de don o de b'a to gɛlɛya camanba bɛ yen olu bɛ a la donc o barodalasigi de kɛra kunun ministre min ni o yɛrɛ ɲɛsinen bɛ diinɛ ko ni bato ko ma n'o ye Mamadu Kɔnɛ ale ye Mamadu Kɔnɛ ale ye kuma bɔ k'a bin diinɛ ɲɛmɔgɔw ɲɛkɔrɔ k'u yɛrɛ k'a ta k'a lajɛ gɛlɛya minnu bɛ nin ko in na bi na ko a ka kan u ka hakilina miiri kɛ diinɛ laseli kan an ka jamana kɔnɔ o conseil islamique mɔgɔw fana ni u ko tiɲɛ yɛrɛ la ko ministre n'a ka cabinet mɔgɔw ka kuma ye tiɲɛ ko wa ko nin ko yɛrɛ kan ka teliya joona joona de ka nin baara in kɛ ka sɔrɔ kɛ n'a tɛmɛna nin kan a bɛ kɛ dantɛmɛ ye donc o baara o conseil mɔgɔw ye proposition fɔlɔ min kɛ o ye k'a fɔ yamaruya ka di jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma chrétien jɛkulu ko conseil jɛkulu diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ma u ka kunbɛn misɛnninw kɛ ateliers kɛ ni ateliers kɛra u bɛ sɔrɔ ka wele bila ministriso ma ministriso bɛ atelier national organisé ainsi de suite an ye étape minnu fɔ walasa a ka tɛmɛ n'a ye o ye donc sɔn kɛra o ma bɛn kɛra o kan o kɔrɔ ye k'a fɔ ko désormais an bɛ se k'an sigi a kan k'a fɔ ko a tɛna mɛn bilen charia dɔ bɛna don diinɛ laseli la an ka jamana kɔnɔ.
D'accord, kaba ni sariya kofɔli min filɛ a fɔra cogoya min na n'a taara o cogoya la n'a lawaleyara a bɛ se ka na ni yɛlɛma jumɛn de ye laseliw kɔnɔna la. Ni i ka nin ɲininkali nafa ka bon kosɛbɛ a bɛ na ni fɛn fɔlɔ min ye o ye jɔn ni diinɛ laseli ka kan jɔn yamaruyalen don ka diinɛ laseli kɛ parce que o ko bɛ yen nɔ i t'a sɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ n ye san kelen kɛ karamɔgɔba dɔ fɛ yen nɔ mɔgɔw bɛ n ye yen nɔ n bɛ n yɛrɛ yamaruya dɔɔni dɔɔni n bɛ to ka fila fɔ o tɛ mɔgɔ kɛ diinɛ laselikɛla ye fo sariya in ka dan tigɛ kalan niveau jumɛn kan ka kɛ mɔgɔ la walima dɔnniya niveau jumɛn kan ka kɛ mɔgɔ la walasa i ka diinɛ laseli kɛ sariya in kan ka o déterminer o déterminer tɛ anw fɛ yan nɔ diinɛ laseli nasuguya dɔ a kɛra chrétien diinɛ a kɛra n'i ko k'i ka diinɛ lase d'abord fɛn fɔlɔ min kan ka k'i bolo fo i ka bible kɔnɔ ko dɔn fɔlɔ ni chrétien don f'i ka kuranɛ kɔnɔ ko dɔn fɔlɔ ni silamɛ diinɛ don ni juifuya don f'i ka olu fana ka tagabolo ko ɲɛ dɔn est-ce que anw bɛ o hakɛ la bi an ka diinɛ laselikɛla bɛɛ b'o hakɛ la bi wa ɲininkali bɛ yen nɔ filanan ye min ye o ye diinɛ laseli kan ka kɛ yɔrɔ jumɛn ni yɔrɔ jumɛn parce que mankan caman bɛ yen tuma dɔw la i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔw ka jɛnɛjakɛyɔrɔ la u tɛ jɛn n'a ye mɔgɔ ka na diinɛ laseli dɔw kɛ par exemple e nana jɛnɛjakɛyɔrɔ la au lieu e ka na mɔgɔw laseli kɛ mɔgɔw ye jɛnɛja hukumu kɔnɔ saya kɔlɔlɔw ye jumɛn ye n'i ma yan labɛn o tigi bɛna ka na diinɛ laseli dɔ sigi jɛnɛya ko kuma kan ninnu bɛɛ ye fɛnw ye mais ala gɛlɛmanba ye min ye Fanta Tomota ni bɛ n'o bila laban yɛrɛ la ka se k'o fɔ o ye danfara jumɛn bɛ diinɛ laseli ani furafeere ni ɲɔgɔn cɛ o y'an selen arajo niveau la o de y'a gɛlɛmanba ye parce que arajotigiw ye complice ye ka baara dɔ kɛ min ni ɲangini bere de kan ka da a kun cogo di Fanta Tomota furafeere yamaruyalen tɛ diɲɛ fan si fura ka fura mankutu kɛ fura feereli ko tɛ fura fasuguya jumɛn fura nasuguya fo k'a bɔ fura minnu ni olu mankutu bɛ se ka kɛ publicité fura minnu n'olu mankutu bɛ se ka kɛ o ye mura furaw farijo furaw kunkolodimi fitinin o furaw olu de yamaruyalen don diɲɛ kurukara kɔnɔ olu de mankutu n'o tɛ hali jeli furani ka jeli kɛ ni jeli bɔra o fura a yamaruyalen tɛ ka mankutu kɛ o kan publicité o kɔnnen don diɲɛ kurukara kɔnɔ mais anw fɛ yan nɔ mɔgɔw b'u dogo prêche de kɔfɛ ka fura feere kɛ k'u dogo diinɛ laseli kɔfɛ ni arajo fɛn fɛn n'i y'a ye arajo fɛn fɛn ka programme na fura feere ye arajo fɛn fɛn ka programme na i b'a ye u b'a sɛbɛn k'a fɔ ko prêche parce que mɔgɔ si tɛ se k'a sɛbɛn arajo programme na ko vente de médicaments publicité de médicaments arajo mɔgɔ o mɔgɔ bɛ arajo dɔn o b'a dɔn k'a fɔ ko a yamaruyalen tɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ ka fura mankutu kɛ donc mɔgɔw b'u dogo diinɛ laseli kɔfɛ o de kama a mɔgɔ o mɔgɔ bɛ fura feere kɛ u b'u jija ka kuranɛ surati damadɔni dɔ ka don ni o ye n'u donna ni o ye u bɛ sɔrɔ ka glisser fura feere fura publicité kɔnɔna la ka sɔrɔ o yamaruyalen tɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ mais mun kɛra c'est que Mali kɔnɔ sariya foyi tɛ nin ko ninnu kun kan o kɛra sababu ye fo mɔgɔw yɛrɛ y'a to yen ka tɛmɛ ten arajow b'a kɛ bɛɛ lajɛlen b'a kɛ u b'u dogo diinɛ laseli kɔfɛ ka fura mankutu kɛ ka sɔrɔ fura mankutu yamaruyalen tɛ alors ni sariya in bɛna fu siri o dan na soit ninnu bɛ nin min kɛ tantɔ n'o ye fura laseli ye fura mankutuli ye soit minɛn wɛrɛ bɛ ɲini o la k'o bila o minɛn kɔnɔ a bɛ kɛ o hukumu kɔnɔ mais a tɛ fɔ ko diinɛ laseli bilen donc o ye gɛlɛyaba ye gɛlɛya min ni a kan ka éviter ani arajow kan dɔw bɛ diinɛ laseli kɛ ni dantɛmɛ dɔw ye dantɛmɛ minnu ni i t'a faamu cogoya si la k'a sɔrɔ diinɛ laseli yɛrɛ ye majigin de ye
donc ninnu bɛɛ de bɛna kɛ waleyaw ye sariya in normalement kan ka réflexion kɛ ninnu bɛɛ la ka fu siri nin baara ninnu dan na ani fana ni ka baara in bila minan kɔnɔ minan min ni bɛɛ yamaruyalen tɛ k'a kɛ minan min ni n dɛsɛra fɛn bɛɛ la n ma taa yɔrɔ sɔrɔ n yɛrɛ la n bɛ n dogo moriya dɔ kɔfɛ ni n ye laseli 1 ni 2 kɛ a bɛ kɛ kungotigi dɔw miiri k'a fɔ ko dɔnniya bɛ na moriya ni ko wɛrɛw bolo kan olu bɛ se ma sufɛlaniw fɛ n b'olu ka wari minɛ fɛn ninnu base ye o de n'i ye laseli 1 ni 2 kɛ Mali kɔnɔ les gens sont trop sensibles à ces choses là ni mɔgɔ min sera ka kuranɛ walima arabukan 1 ni 2 fɔ automatiquement mɔgɔw b'a bila u kunna k'o ye dɔnnibaga ye dɔ b'i tagama ka don o tigi kan ka taa ka wari di o tigi ma k'o ka ale mago ɲa. D'accord, kaba kuma kuncɛ kuma ni sariya kofɔlen kan a fɔra min bɛna taa diinɛ laseliw dalabɛnni kama. Anw ta ye ɲɛsigi ye k'a sɔrɔ kɛ kunnafoni mana di i kunnafonidila t'i sigi ko fɔ i ka wele a atelier kɛnɛ kan anw ye kunnafoni mɛn an ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka weleli kɛ ka haut conseil mɔgɔw wele u y'a fɔ k'a kɛra nin cogoya la tantɔ an ye ministère mɔgɔw wele u ye détail minnu di an ma an bɛna ka n'o fɔ bɛɛ lajɛlen k'a dɔn baara min bɛ sen na jamanadenw ni kunnafoni de ka kan bɛɛ lajɛlen k'a dɔn wa a filɛ nin ye kuma ye min ye haut conseil mɔgɔw y'a jɛya k'a fɔ ko olu yɛrɛ kun pereselen don nin baara in ka boloda o kɔrɔ ye k'a fɔ bi bi in na mɔgɔ o mɔgɔ bɛ se ka nɔbɔ nin ko la bɛɛ kan k'i engagé pour que nin kana kɛ san fila ko ye bilen nin ko ka teliya yɛrɛ de walasa gɛlɛya min bɛ yen nɔ parce que n bɛ ngɔrɔni dɔ bɔ Amadu Kufa ye san 10 de kɛ yamaruya sɛbɛn t'a bolo foyi t'a bolo a filɛ ka baara min kɛ tantɔ k'o préparer fo ka se bi ma an bɛ hukumu min kɔnɔ bi an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi Amadu Kufa kun bɛ tɔw bɛ wari sara ka laseli kɛ arajow la cogo min a fana bɛ wari sara a kasɛtiw bɛ mɔgɔw bolo n'o y'a sɔrɔ bɛrɛbɛn ni nin loi in kun bɛ yen nɔ cogoya si la Amadu Kufa ɲɔgɔnna kun tɛ se ka wajulu kɛ fo ka nin jamaba tugu a yɛrɛ kɔ. D'accord. C'est très urgent nin loi in ka ta a mɛnna yɛrɛ ka sɔrɔ nin loi in ma ta parce que Amadu Kufa ɲɔgɔnna joli bɛ ka nin baara kelen kɛ Mali kɔnɔ bi. Ka wajulu kɛ gundo la ka laseli kɛ gundo la kuma minnu ni olu yamaruya tɛ k'o fɔ k'olu fɔ diinɛ dantɛmɛ kan mais u bɛ tɛmɛ ten tɔ donc il faut que prêche ka encadrer an ka jamana kɔnɔ par une loi min bɛ mɔgɔ dɔw bali k'a kɛ. D'accord, faamuyali ko ɲuman an dalen b'a la an kanubaga kelen-kelen n'a y'o sɔrɔ bi sɔgɔmada in na walawalali la kaba k'i fo don o don ni walawalali baara ɲɔgɔn tɛ cogoya si la. Foli diyara n ye kosɛbɛ k'i yɛrɛ fo. Wagati banna an bɛ an terikɛ Musa Jigiba fo yan fo Segukaw fɛ yen ka Aba n'a ka denbaya fo Madame Konare Karijatu Ja an ka musokɔrɔba don an b'a fo Yakuba Sise a yɛrɛ bɛ Bamakɔ yan nɔ Fatim Sidibe Jalo an kɔrɔmuso don an bɛ a fo k'a waleɲuman dɔn Jibi Jalo Jɛka Optique an bɛ a fo an kɔrɔkɛ Kasim Traoré kɔrɔ Kasim an bɛ a fo mandi ka ban an t'a fo an mandi yɔrɔ dɛ an yɛrɛ b'an ka fo Umar Keita Kobla an b'a fo Elan Arjidan an bɛ a fo Kulbi Incomparable Sil ani Buya Keita yan fo Segukaw fɛ an bɛ foli d'u bɛɛ lajɛlen ma. Kaba k'i yɛrɛ fo an bɛ taa Diboli Dayiko k'a ni sɔgɔma an bɛ taa Segukaw fɛ yen nɔ Aminata Konanji an b'a fo ka taa se Lagare ma Marietu an ka musokɔrɔba bɛ yen nɔ Awa Sangare ale bɛ Segu Sokala kɔnɔna la k'a ni ɲɔgɔn tuma an ka dibila baarakɛbagaw an tɛ se ka wuli bi n'an ma aw ka foli kɛ Masire Job ko k'i fo ko Masire ni sɔgɔma koko di baasi t'a la Musa Gindo fana ko k'i fo ne den don Ousmane Togo ale bɛ réalisation na Sira Kamara ale bolo bɛ nɛgɛw kɛrɛfɛ la Bouakar Jarabad ne yɛrɛ den ale bɛ diffusion na Zie Burama Kone ko Zie ni sɔgɔma Zie ko k'an kana na Tarawelelakaw ɲɛ don Jaralakaw la sɔgɔmada in na Mohamed Touré an ka foli b'a ye ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ montage la ninnu ye anw ka cɛbaw n'an ka musobaw ye minnu bɛ dibi la u bɛ wuli ka jɔ la su ni tile aw bɛ ja ɲuman ni kumakan ɲuman min sɔrɔ olu ka wuli ka jɔ don an ka foli bɛ u ye kanubagaw ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn bi alamisa mai kalo tile 5 Renouveau matin a bɛ ɲɔnkiri yan yɔrɔ la ni ala ma basi k'an na sini sɔgɔma 7h15 an bɛ segin k'a ɲɔgɔn la sɔrɔ kaba jugu kunkan ko jɔn bɛ yen bi Adel kan ka na bi de ni ma filɛ sɔɔni dɔrɔn nɛgɛ kaɲɛ kɔnɔntɔn aw ni Adel Samake bɛ ɲɔgɔn la sɔrɔ dugu kunkan ko ale kan aw k'an bɛn ala ka tile yɛrɛ. Renouveau FM Bacɛma Fara Jite Toli